ye don ye don min ni politique tɔn minnu farala ɲɔgɔn kan ni u k'a ma cadre d'échange ɲininkali de kɛlen don n'a sɔrɔla u ye waati min di furancɛla fanga ma k'a fɔ bi de ye mars kalo tile 25 ye k'u bɛna olu gɛn ka bɔ fanga na ka furancɛla fanga kura sigi ani ka CNT yɛrɛ ka maa bɛɛ lajɛlen falen ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla kun jumɛn de bɛ ninnu ka kuma la info matin de u fɔ an bɛna an da don o la sisan o la min ye soir de Bamako ye ale fana kumana limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ mars kalo tile 26 ani mars kalo san 1991 ani mars kalo tile 26 san 2022 26 mars 91 26 mars 2022 limanaw san 31 Mali ale bɛ bɛɛ fanga n'o ye bɛɛ ye a b'o kɔnɔna la a jala k'a fɔ mun de kɛra mun ma se ka kɛ le soir de Bamako y'i da don o kunnafoniw la an bɛna an da don o la sisan an mana bɔ yen l'indépendant fana kumana limanaw an b'a kuncɛ ni ale ye a jala k'a fɔ bi ye tiɲɛ dɔ ye sabu min ye Mali samata sɛgɛw ye olu kan ka u ka ndolatan bɔko fɔlɔ kɛ n'o ye baraji ndolatanw ye ni Mali sera ka sebaya ɲumanba sɔrɔ bi k'a bɛ se ka taa a bɛ se ka kɛ jigiya yɛrɛ ye an ka taa an yɛrɛ sɔrɔ min ye diɲɛ ndolatan bunako kan n'o ye coupe du monde min kan ka taa Qatar san 2022 min ye premier ministre kɔrɔ Sumelu Bube Mayiga Ala ka hinɛ a la ale ka janajaw kɛra kunungo maa caman kɔni yera kɛnɛ ka dugawudenw kɛ a n'a taamaɲɔgɔn kɔrɔw limanaw minnu y'a jira k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga kun ye politique maa jolenba ye minnu na u ye politique baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ a jarala k'a fɔ jateminɛ minnu kɛra i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔw ka sɛgɛsɛgɛliw la ko bana min tun b'a la u k'a ma ko malin de kole doc o de tun b'a la o de ye nanzarakan yɛrɛ an bɛna an da don minnu na sisan indépendant kɔnɔna la nka yan'an ka se olu ma an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn min ye o ye l'essor ye a kumana a y'a jira k'a fɔ min ye Mali ni UEMOA cɛ ko sariya soba min bɛ yen n'o bɛ UEMOA tɔgɔ la n'o ye cour de justice ye ale y'a yamaruya ko ka ɲangini minnu taara ka ɲɛsin Mali ma UEMOA jɛkuluba fɛ ko ka ɲangini ninnu ko ka sonsoro fɔlɔ walasa ni hakilila min taara UEMOA ka sariya soba fɛ n'a cokolen filɛ nin ye Burkina Faso jamana kan ko nin kɔni ye kunnafoni dumanba de ye a na kɛ sababu ye Mali na se ka tɛgɛ da a ka nafolow kan nafolo minnu bɛ yen ni tɛgɛ kun biri bɛ olu ka UEMOA jamanaw olu fɛ ka sababu kɛ CEDEAO y'a ka jɛrɛba min kɛ janvier kalo tile 9 san 2022 in na ni CEDEAO ni UEMOA bɛɛ lajɛlen jɛra ka bere da Mali kunna ka an ɲangi a jarala k'a fɔ ɲangi in na UEMOA kɔni nana i sen don ko in na k'a sɔrɔ dun o ma kɛ ni sariya ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye ko in ta k'a fɔ ko ayiwa sariya tɛ wa min ye bengani de don wa min bɛ tali kɛ Mali jamanadenw yɛrɛ fana tilala ka wuli ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ o ko siratigɛ la Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali an kɛrɛfɛ jamanaw farafinna bɛɛ lajɛlen wulila k'a fɔ ɲangi min binna Mali ka nin ye UEMOA fɛ ko UEMOA nana i sen don kɛlɛ la a ka kɛlɛ tɛ fɛn min ye kumaw kɔni cayara fo Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna la yan nɔ a jarala k'a fɔ nafolo min bɛ Mali jamana bolo bankiw la i n'a fɔ warimaraso minnu bɛ yen n'o bɛ CEDEAO tɔgɔ la i n'a fɔ banque d'investissement de développement de la CEDEAO n'u k'a ma ko BIDC ani banque ouest africaine de développement BOAD limanaw ni warimarasoba fila fɛn fɛn filɛ nin ye gouvernement kun tɛ se ka nafolo foyi sɔrɔ ninnu bolo a kun tɛ se ka juru ta wa wari yɛrɛ kun tɛ se ka di a ma o kɛra sababu ye ka fiɲɛ yɛrɛ tigɛ an ka sɔrɔw la o baara kun daminɛna UEMOA jamanaw fɛ o dun y'a sɔrɔ Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔna la a bɛ san 10 ɲɔgɔnna bɔ min ye bamacɛ wale kɛlɛli la o gɛlɛya b'an kan coronavirus bana nana i sen don la ka se ka an ka sɔrɔw bɛɛ lajɛlen ka barika bɔ sɔrɔw la limanaw a jarala k'a fɔ an b'o gɛlɛya kɔnɔ waati min na UEMOA de nana nin ɲɔgɔnna gɛlɛya ta ka ɲɛsin Mali ma limanaw an b'o la waati min na Mali y'a jira k'a fɔ nin kɔni ko min filɛ senna nin ye nin tɛ se ka to tan sabu bin de kɛra an kan an tɛ se ka to bingani kɔnɔna la fo an fana k'a jira k'a fɔ sariya de bɛ kow la sariya de ka taama ka se ka baaraw olu ɲɛnabɔ o la Mali sɔrɔla ka avocat damadɔ ɲini ka olu fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ maître Mustafa Cissé ale yɛrɛ Mali avocats ka ɲɛmaaba ye bâtonnier de l'ordre des avocats du Mali o ɲɛmaa don olu ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan min ye février kalo tile 15 tɛmɛnen ka wele bila UEMOA sariya soba ma n'o ye cour de justice ye ka yira la k'a fɔ u ye min kɛ nin ye ka ɲɛsin Mali jamana ma sariya tɛ wa binkani de don u ye sariya sɔsɔ fo k'a fɔ a to ten u ka sɔrɔ ka o kumaw taamaw daminɛ
communiqué min yɛrɛ n'o kɛra février kalo tile 21 k'a jira k'a fɔ UEMOA ka ni sariya sunba in na ayiwa u ye ni min ta ka ɲɛsin Mali ma u ka a wuli joona kabi an b'an kuma na limanaw a nana ye k'a fɔ kunungo yɛrɛ de nin jaabi sɔrɔla ka bɛn UEMOA ka ni sariya sunba in n'o ye Cour de justice ye o b'a sɔrɔ k'a fɔ ko yamaruya kɔni dira ayiwa UEMOA kɛlen don ka ɲangi min bi Mali kan ni Mali tɛ se ka nafolo foyi sɔrɔ UEMOA jamanaw kɔnɔna la wa bankiba minnu bɛ yen juru tɛ don Mali la an tɛ se ka foyi sɔrɔ nafolo siratigɛ ninnu na ko ka a ɲɔngiri fɔlɔ ko ka a ɲangi ninnu ko ka a ɲɔngiri fɔlɔ l'essor kɛlen don ka ɲininkali minnu kɛ a ko la o ye k'a fɔ cakɛdaba in n'o ye sariya sunba in ye ni waleya min fɔra ko k'a ɲɔngiri fɔlɔ yalima a na bɔ a sira ma wa Mali yɛrɛ na se ka a ka nafolo minnu bɛ yen ni tɛgɛ birilen don olu ka bi a na se ka olu sɔrɔ joona joona wa nin de ye ɲininkali damadɔw ye maa bɛ se ka minnu kɛ i yɛrɛ la a jarala k'a fɔ sariya sun belebeleba min filɛ nin n'a bɛ UEMOA tɔgɔ la yɔrɔ ale ni CEDEAO de ye nin ɲangini ta ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ nka CEDEAO kɔni ka ɲanginiw ma wuli fɔlɔ ale y'a jira k'a fɔ ko ka ɲangini ninnu ko k'a sonsoro fɔlɔ nka bâtonnier de l'ordre des avocats du Mali olu fana tilala ka bataki dɔ kɛ ka jamanadenw ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko in kɔni a sɛbɛntiyara ko k'a jɔ fɔlɔ ko nka a baara ma ban pepewu baara tɛ min banna pepewu ko nka u b'a baara la dɔɔni dɔɔni fo ka taa fɔ Mali ka hakɛ minnu bɛ yen n'o bɔsira la Mali ka se ka tɛgɛ da olu ka don nataw la Cheikh M Traoré ayiwa ale de ye nin fasiri kɛ an ye nin bɔ l'essor ale kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ don min ye fasiri sɛbɛn les échos welewele ale kumana limanaw écho kumana a y'a jira k'a fɔ min ye MINUSMA ye diɲɛ kelenya tɔnba ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔna la yan a laadala ale bɛ to ka kunnafoni kɛnɛw de sigi min bɛ tali kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun u ka laadala kunnafoni kɛnɛ min n'u y'a sigi kunungo alamisa masikalo in tile 24 san 2022 a kun de kun ye walasa diɲɛ kelenya tɔnba bolofara min bɛ Mali kɔnɔ yan a ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ ka taa juillet kalo la san 2021 ka n'a bila décembre kalo san min tɛmɛna sisan o laban na wale minnu kɛra n'o ye bin ye ani dantɛmɛ walew ka ɲɛsin sigidalamaw ma ka se ka o bɛɛ lajɛlen jatew fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka u ka hakilila di o kan a jarala k'a fɔ o jate minnu bɔra MINUSMA ye kunnafoni kɛnɛ min sigi nin ye a y'a jira k'a fɔ ko hadamadenya yɛrɛ hakɛ n'i y'a lajɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ko gafeba min n'a bɔra n'o y'u ka ni rapport ba in ye a y'a jira k'a fɔ dɔɔnin bɔra hadamadenya tana hakɛw tiɲɛni na Mali kɔnɔna la yan nɔ waati kofɔlen minnu filɛ nin a jarala k'a fɔ jamanaden gansan minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ walejugu ninnu bɛ ta ka ɲɛsin olu de ma ko dɔ bɔra la ko n'i y'a sigi 100 o 100 ko 7 ɲɔgɔn na ko dɔ bɔra la fo ka se o hakɛ ma walasa MINUSMA ka nin jate in na a y'a jira k'a fɔ ko nka san 2021 in na k'a ta a juillet kalo la ka n'a bila décembre kalo la san laban yɛrɛ la maa min kɔni maa min fatura ani maa min fara bamacɛ wale tigilamaw fɛ o bɛ se maa 800 ani maa 86 ɲɔgɔnna ma o de y'u ka jatew yɛrɛ u sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan MINUSMA y'a jira k'a fɔ nin maa hakɛ minnu filɛ nin ni olu fara ko a bɛɛ lajɛlen bɛ maa minnu nɔ b'a la o ye jɛkulu ye n'u k'a ma ko GENIM GENIM ale tɛ dɔwɛrɛ ye ale ye jɛkulu de ye bamacɛ jɛkulu don minnu bɛ yen n'u cokolen don jamana in camancɛ bolow la sabu a jarala k'a fɔ yɛrɛ Mali camancɛ dugu minnu bɛ yen i n'a fɔ Bayangara Douentza Mopti Segu fo ka na se tilebiyanfanw ma Kayi fanfɛlaw ani Kulukoro ni Kucala a jarala k'a fɔ ko bamacɛ walew bɛ k'u toritori ka gɛrɛ nin yɔrɔ ninnu na u ka walejuguw kɛra nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na MINUSMA ka jate ninnu na a y'a jira k'a fɔ fana ko hali kɔsa in na walejugu minnu bɛ yen n'olu tun bɛ ka kɛ Segu mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲɔnɔ mara kɔnɔna la ko caman fana bɔra o walejugu ninnu na sabu min ye bamacimaw ye a na kɛ u y'u tori ka bɔ o dugu ninnu caman na u y'o dugu ninnu bila ka taa k'u yɛrɛ ɲini ka taa yɔrɔ wɛrɛw la les Échos y'a jira k'a fɔ walasa ka se ka jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka kisi nin bamacɛ wale ninnu tɔɔrɔ ma cogo min na Mali finitigiw de ka wulikajɔ kɛra nin baara ninnu sababu ye a kɛra sababu ye Mali finitigiw ka wulikajɔ laban minnu kɛra bunadamadenya hakɛ caman de bɔra a ndarakili la an ka jamana ale camancɛ ninnu na Seyidu Fane ale de nin fasiri kɛ limanaw an y'a bɔ les Échos welewele kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ don fasiri sɛbɛn
info matin ale kɔnɔna la info matin kelen do ka ɲininkali de kɛ a ka ɲininkali ko yalima min ye bi mars kalo tile 25 ye jɛkuluba min bɛ yen n'o ye cadre d'échange des partis politiques et regroupement des partis politiques pour une transition réussie olu kun y'a jira k'a fɔ bi mars kalo tile 25 ko olu tɛna furancɛla fanga lakodɔn wa ko furancɛla fanga yɛrɛ a sigilen min filɛ nin ye k'olu yɛrɛ bɛ n'u ka gouvernement sigi u yɛrɛ ye min ye conseil national de transition u bɛna u ka maaw sugandi u yɛrɛ ye minnu bɛna bila u fana kɔnɔna la bamananw min dalen dɔ fɔ ko ni maa min ko k'i bɛ kurusi don sama na n'i sera k'a kɛ i ye koba kɛ n'i ma se k'a kɛ yɛrɛ i ye kumaba fɔ a na kɛ cadre d'échange mɔgɔw ka kuma a n'o de bɛ sanga kɛ info matin de ye nin dalen da a y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye bi cadre d'échange mɔgɔw ko mars kalo tile 25 ko olu bɛ fɛ de furancɛla fanga a ka falen sabu k'u ye layidu fɛn fɛn ta jamanadenw ye layidu ninnu n'o ye kalata baaraw ka se ka kɛ fɛn fɛn ye layidubaw ye jamana kɔnɔ n'o ye yɛlɛmaniw ye k'u ma se ka foyi kɛ a baara la cadre d'échange maaw y'a jira k'a fɔ n'o dun ma se ka kɛ olu bɛ min ɲini sa furancɛla fanga bi mars kalo tile 25 o de kun kan ka bɛn n'a sɔrɔla ko kalataw kun kɛra ko kun tɛmɛna a sira ma bi de Mali jamanakuntigi kura a kun bɛ sigi a kun bɛ kalinka siɲɛ kɛ jamanadenw ɲɛma nka baara ma se ka kɛ cadre d'échange n'o ye ni politique tɔn ninnu faralen ɲɔgɔn kan u ko n'o dun ma se ka kɛ olu bɛ min ɲini fanga ka falen joona maa kura ka sigi jamanakuntigiya la wa maa kura wɛrɛw olu ka se ka bila député jɔyɔrɔ la n'o ye CNT kɔnɔna ye min bɛ tali kɛ faden sɛbɛn n'o ye info matin ye a y'a jira k'a fɔ cadre d'échange maaw u bɛ nin kuma fɔ waati min na o dun y'a sɔrɔ ko fanga yɛrɛ t'u la sabu ko u kɛlen kɔ ka nin kuma fɔ k'a fɔ k'u tɛna furancɛla fanga lakodɔn mars kalo tile 25 san 2022 ko caman y'a jira k'a fɔ nin kuma min filɛ nin ye nin jɛkulu in da nin ye a tɔnden dɔw y'a jira k'a fɔ k'olu tɛ se ka sigi nin kuma kɔrɔ wa nin ye damatɛmɛ kuma ye nin ye bamanciya wale ye olu tɛ se ka sigi nin kuma kɔrɔ o fɔlɔ ye jɔnni ye Alima PAJ Alima yɛrɛ ale de ye nin jɛkuluba in jɔ samasenba ye ale de y'a jira k'a fɔ ko u ye jɛrɛ min kɛ n'o y'u ka séminaire dɔ ye février kalo tile 9 u ye kuma in fɔ o de senfɛ k'a fɔ ko mars kalo kɔni mana tɛmɛ mars kalo tile 25 mana tɛmɛ ka ban ayiwa k'olu tɛna furancɛla fanga a lakodɔn info matin kɔnɔna la bi Adama a waati la Adama ko ayiwa cadre d'échange an bɛɛ de ye kulu kelen de an bɛɛ ka hamina de ko furancɛla fanga a bɛ se ka sira ɲuman sɔrɔ cogo min na nka kuma min ye aw da nin ye k'a fɔ ko furancɛla fanga tɛ lakodɔn mars kalo tile 25 anw tɛ se ka jɛn n'o ye wa anw tɛ don o da fɛ Adama kelen k'o kuma fɔ cadre d'échange maaw y'a jira k'a fɔ ayiwa Adama kɔni bɛ sofila wuliya la Adama ka bɔ olu ka tɔn na wa u y'u ɲangi fɔlɔ u k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen dulon o mana bɔ yen maa filanan min bɛ yen ne olu nana o fana y'a jira k'a fɔ cadre d'échange bɛ nin kuma min na nin ye sabu k'u ye Adama ɲangi k'a bolo bɔ ko bɛɛ lajɛlen la o ye maître Kasum Tapo ka tɔn ye n'u k'a ma ko Morema Morema fana y'a ɲini ayiwa ko ale b'a ka baaraw bɛɛ sonsoro ka bɔ u ka cadre d'échange in kɔnɔna la o mana bɔ yen maa sabanan fana n'o ye politique tɔn RDS ye ale tɛ ye u ka jɛrɛ ko y'a jira k'a fɔ min ye bɛɛjɛ fanga ye n'an k'a ma ko bɛɛya démocratie Mali démocratie sini mars kalo tile 26 o bɛ bɛn a san 31 de ma n k'a fɔ le soir de Bamako kelen do ka kuma ka bi a kumana ka kosɛbɛ sabu a ye fasiri janba de k'a kan a ko 26 mars 1991 26 mars 2022 o bɛ bɛn san 31 ma jamana a jala k'a fɔ bɛɛya fanga n'o ye démocratie fanga ye ale nana Mali kɔnɔ wulikajɔ min n'a kɛra ka min ye Musa Traoré général Musa Traoré ale ka fanga gɛn ka bɔ fanga la a jala k'a fɔ san 31 an b'o de kɔnɔna la bi bɛɛjɛ fanga ale nana a kɛra sababu ye politique tɔnw cayara a kɛra sababu ye jamana nana bila gɛlɛya dɔ kɔnɔna la gɛlɛya min n'a sɛnɛ k'a yɛrɛ bɔ a kɔnɔna la o ye politique ko gɛlɛyaw ye o ye lakanabaliya gɛlɛya ye ko ni jaabi yɛrɛ bɛ n k'a fɔ démocratie fanga la jamanaw n'o ye bɛɛjɛ fanga ye san 31 kɔfɛ n'i y'a sen k'a lajɛ jaabi kelen min sɔrɔla la o ye k'a fɔ Mali bi in na a ma se ka démocratie fanga a dabɔra min kama a ma kɛ o ye dɛ sabu a kun dabɔra min kama n'o de ye ko kanabila ka kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka kuma k'a sɔrɔ ni an ma don ɲɔgɔn gasi la fanga ka kɛ bɛɛ jɛ fanga ye fanga dun tɛ se ka kɛ bɛɛ jɛ fanga ye nka bi in na libanaw bɛɛ jɛ fanga min n'a fɔra ko san 31 n'an b'o kɔnɔna la o kɛra sababu ye jamanaden bɛɛ lajɛlen
bella hala konna la ajala ka fo min ye jamana yɛrɛ fanga tɛ jamana na k'a fɔ hali a bɛ se ka jamanadenw bila sira dɔ kan o kɛra sababu ye yurugu cayara o kɛra sababu ye min ye yɛrɛ lakanakulu n'o ye groupe armés ye olu cayara jamana kɔnɔ o kɛra sababu ye jamanaden minnu bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ sifinnakaw don jamanaw minnu ni démocratie denw don ka na se bi la olu caman bɛ olu balikuyara n'i y'u ɲininka ko Mali a taabolo ye mun ye bi walima Mali ye jamana fasugu jumɛn ye mais an bɛ se ka caman f'i ɲɛna a la jamana o ka dɔgɔn dɛ ko démocratie a jaabi dɔw filɛ nin nka bi a jala k'a fɔ an ka sigidaw kɔnɔna la sigida minnu n'a jala k'a fɔ jɛkulu i kɛra diinɛ ɲɛmɔgɔw ye o i kɛra diinɛkulu ye i kɛra fasoden jama jɛkulu ye o nin bɛɛ lajɛlen kun sigira de walasa ka se ka Mali jamanadenw ka hakɛw lafasa nka olu ta kɛn bɛ politiki maaw nɔfɛ taama ye bi olu caman ta kɛn bɛ an ka boli politiki tɔnw kɔ an ka se ka an ka jɔyɔrɔw sɔrɔ limana ko démocratie fanga a ma dabɔ o fana kama min y'a la ko yɛrɛ la kɔlɔlɔ ye Soir de Bamako ka fɔ la a ko a kɛra sababu min yɛrɛ ye politiki tɔnw cayara o politiki tɔnw bilama limana ko hakilila yɛrɛ tɛ kundilenna tɛ politiki maaw bolo sira tɛ politiki maaw bolo u bɛ taa sira min kan a kɛra sababu ye bi politiki tɔnw mana sigi kun min kama ka jamana k'a bɔ gɛlɛya kɔnɔna la o politiki tɔnw farala ɲɔgɔn kan dɔwɛrɛ tɛ poche da ani yɛrɛ ye ko n yɛrɛ ta limana o de kɛn bɛ jamana in a politiki tɔnw ka taabolo ye ne ka kuma tɛ dɛ Soir de Bamako de bɛ k'a fɔ tan limana a ko démocratie mana nin kama a kɛra sababu ye bi Mali yɛrɛ kɔnɔna la hali kuntilenna tɛ mɔgɔ la a mana kɛ cogo o cogo san 31 maa min bɛ yen n'o bangena o kɔnɔna la ka na se sisan ma o kɛra baliku ye o n'a dɔn k'a fɔ taabolo b'a yɛrɛ la a b'a kinibolo n'a numanbolo dɔ ɲɔgɔn na a b'a dɔn a ka nafa bɛ min na a b'a dɔn a ka nafa tɛ min na Mali bɛ démocratie fanga kɔnɔna la san 31 Mali ma se ka taabolo kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ bi a bɛ se ka jamanadenw lafiya cogo min na jamanaw n'o ye jaabi ye an t'a lajɛ sa an ka sira kura wɛrɛw ta min bɛ se ka lafiya sɔrɔ ayiwa Soir de Bamako de ye nin fɔ bi dɛ jamanaw aw bonya b'a la an b'a kun cɛ ni min ye o ye l'indépendant ye jamanaw l'indépendant kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye farikolo ɲɛnajɛ jamanaw an b'o o daga la bi Mali ko ale bɛna ndolatan kɛ bi ndolatan min bɛ yen ni jamanaden bɛɛ lajɛlen bulen bɛ kɛ i jɔ a ndolatan la ndolatan min n'u kama ko barrage éliminatoire du mondial de football Qatar 2022 Mali nin k'a siɲɛ fɔlɔ ye n'an ye sebaya sɔrɔ bi ndolatan in na jamanaw wa sebaya wɛrɛ tɛ dɛ sebaya ɲuman an ka bi caman sɔrɔ ka don ani jamana min bɛ yen ni an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Mali dugukolo sanfɛ bi n'o ye Tunisie jamana ye ko an ka se ka bi caman don olu la n'o tɛ jamanaw Qatar 2022 nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali ka ye Coupe du Monde Mali ka baraji kan k'a fɔ ka se nin yɔrɔ la k'a fɔ k'a bɛ taa diɲɛ walanba n'o ye Coupe du Monde a kɛnɛ kan nka bi hakilila ye min ye laɲini ye min ye l'indépendant kɔnɔna la bi maa min ye fasiri ka Sori Ibrahima Kulubali a ko laɲini tɛ foyi ye bi fo Mali samata sɛgɛw u ka se ka u bɛ ndolatan na u ka so bi u ka se ka sebaya ɲuman sɔrɔ u ni Tunisie jamana ni ɲɔgɔn cɛ a mana kɛ cogo o cogo jamana ɲɛmaaw wo ani an ka samata sɛgɛw ka degeli karamɔgɔw Mohamed Magasuba a n'a ka cɛdenw ayiwa u bɛ ka wulikajɔ min kɛ bi limanaw ko o ye lakali bɔ dɛ sabu i mana taa fan o fan bi ndolatan ko kuma de bɛɛ da o b'a jira k'a fɔ jamanadenw kɛmɛ ka jigiya min da Mali samata sɛgɛw ka bi jigiya in a man ka wari fiyewu sebaya kan ka sɔrɔ jakuya yɛrɛ la limanaw a jala k'a fɔ min kɛra Cameroun tɛmɛnen na ni o ye maliden bɛɛ lajɛlen jigi waro an ka ɲinɛ o kɔ an ka bi jumadon in limanaw ndolatan min n'a kan ka kɛ wuladayanfan yɛrɛ fɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 waati stade du 26 mars la Mali samata sɛgɛw bɛɛ lajɛlen k'u ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban minnu yɛrɛ tun bɛ yen n'olu kun famana Mali samata sɛgɛw ka kuluw ma i n'a fɔ Abdoulaye Jaabi n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛɛ lajɛlen nana wa ko min ye Alimami Turew ye Mali samata sɛgɛ dɔ don a fana a kun famana kosɛbɛ ndolatan ma an ka samata sɛgɛw cɛla ko araba tɛmɛnen ale fana nana o bɛ mun kofɔ o ye k'a jira k'a fɔ an ka samata sɛgɛw bɛɛ dafalen biya bi mun tora u k'u jija u ka se ka an ni Tunisie cɛ u ka sebaya sɔrɔ ko nka Tunisie fana u fana labɛnnen don dɛ Tunisie nin t'olu siɲɛ fɔlɔ u ka taa Coupe du Monde a kɛnɛ kan nin na ka siɲɛ 6nan de ye Tunisie jamana ale ka ye Coupe du Monde a kɛnɛ kan nka anw bɛ siɲɛ fɔlɔ ɲini na bi o b'a jira k'a fɔ anw bɛ fɛn fɛn kɛ bi limanaw o ye de jija ye an ka se ka kunnawolo sɔrɔ
Tunisie u ka degeli karamɔgɔ n'o ye Jalel Kadri ale ye kuma caman fɔ a y'a jira k'a fɔ olu kɔni b'u disi gosi ni coupe du monde ka y'a kɛnɛ kan sabu nin n'a ka siɲɛ 6nan ye olu ka taa kɛnɛ kan jamana olu bɛ ka siɲɛ 6nan ɲini anw de bɛ ka siɲɛ fɔlɔ de ɲini o bɛ min na sa ayiwa Tunisie u ka degeli karamɔgɔ ye min fɔ k'olu kɔni bɛna Bamako danaya yɛrɛ kuma wa u bɛna k'a sɔrɔ u dalen don u yɛrɛ la walasa ko in ka se ka ɲɛ a jala k'a fɔ Mali samatasɛgɛ kɔrɔ dɔw bɛ i n'a fɔ Seydou Keita Cédric Kanté ani Frédéric Kanouté olu farala an ka samatasɛgɛ u ka degeli karamɔgɔ kan u caman ka kumaw la u k'olu dalen don u yɛrɛ la ko nka dolatan min bɛ ka kɛ bi dolatan u ye wulikajɔ min ye jamanadenw fɛ jamanaw a ka kan min ye an ka ɲinɛ ko dɔw kɔ i n'a fɔ CAN 2021 min kɛra Cameroun n'an ma se ka sɛbɛn ɲuman sɔrɔ o kɛra Cédric Kanté yɛrɛ ka kuma ye ko an ka ɲinɛ o kɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka tugu Mali samatasɛgɛw kɔ Seydou Keita ale fana ka kuma kɛra min ye ko nin dolatan min ye nin ye jamanaw a kana se ka tila an na fiyewu Frédéric Oumar Kanouté ale ko an ka sinsin fɛn kelen kan o ye kelenya ye an ka jɛ ka hakililaw ka kelen ye walasa an ka se ka nin dolatan min n'a bɛna kɛ bi an ka se ka sebaya ɲuman sɔrɔ ko nka limanaw a bɛ fɔ min ma ko fair play o tɛ dɔwɛrɛ limanaw dolatan ye fɛn fila de ye i bɛ gagner walima i bɛ perdre n'an perdira ala k'an kisi k'an tanga o ma an kana kɛ tiɲɛni ye n'an gagner fana nisɔndiya bonya kama an kana kɛ tiɲɛni ye an ka kɛ fair play o kɔnɔna la o de ye indépendant yɛrɛ ka fɛlɛ an b'a kun cɛ ni min ye limanaw o ye Mali premier ministre kɔrɔ n'o ye Sumelu Bubayi Mayiga ye politique ma jɔlen kun don an ka jamana kɔnɔ ale fatura ntɛnɛn tɛmɛnen mars kalo tile 21 a ka janajaw kɛra kunungo mars kalo tile 24 a yɛrɛ ka so quartier du fleuve la a jala k'a fɔ a teriw politique ko nasira la min ye diinɛ ɲɛmaw ye ani maaba caman minnu tun bɛ a ko kɛnɛ kan olu caman taara ka taa dugawudenw ani ka seereyaw di min ye Sumelu Bubayi Mayiga a fatulen kɔfɛ kunungo a ka janajaw la a jala k'a fɔ min ye Faranjɛla fanga ɲɛmaakɔrɔ Jɔnkuda Tarawele Cɛbile Dramé Musa Temini Bɔkari Tireta ani politique ma caman olu tun bɛ a ko kɛnɛ kan yen nɔ min ye Sumelu Bubayi Mayiga yɔrɔ ni démocratie kɔni fɔ jamana Sumelu Bubayi Mayiga a tɔgɔ bɛ o wulikajɔw la ani maa bɛ se k'a fɔ fasoden ɲuman min ye ayiwa maa min na ayiwa adamadenya yɛrɛ taabolo la a ka baaraw olu kun ka ɲi kosɛbɛ fasiri b'a fɔ cogo min na ko min ye a ka politique tɔn n'o ye Alliance pour la solidarité au Mali convergence des forces patriotiques ASMA CFP o maaba caman olu kɔni ye dugawudenw kɛ ka ɲɛsin Sumelu Bubayi Mayiga a fure ma kuma dira fɔlɔ min ye parina ɲɛmaaba Cɛbile Dramé jamanaw Cɛbile Dramé ye kuma caman de fɔ seereya caman di min ye Sumelu Bubayi Mayiga ko yɔrɔ an filɛ nin démocratie san 31 ɲɛnajɛw la o de bɛnna Sumelu Bubayi Mayiga yɛrɛ ka fatuli ma a ko démocratie kelen min filɛ nin dɛ n'a kɛra sababu ye ka jagoya fanga bɔ an da la ko Sumelu Bubayi Mayiga ka wulikajɔ bonyana o la kosɛbɛ ale Cɛbile Dramé ale b'o seereya maa min bɛ yen ni ayiwa politique tɔnw ka se ka caya Mali kɔnɔ kana bila kana ayiwa Cɛbile Dramé y'o seereyaw di ko Sumelu Bubayi Mayiga kɛra o cɛba dɔ ye an ka jamana kɔnɔna la yan limanaw fo ka taa se Abbas Sid Ahmed Ben Wahab olu bɛɛ lajɛlen nin waati na ayiwa Sumelu Bubayi Mayiga seereya minnu dira a kɔfɛ a fatulen kɔfɛ limanaw o b'a jira k'a fɔ Sumelu Bubayi Mayiga maa dɔ min ni ayiwa ko a ka wulikajɔw olu bonyana politique ko nasira ninnu na a jala k'a fɔ bana min tun b'a la bana in limanaw farikolola bana dɔ don min ni ayiwa a furakɛli yɛrɛ tun ka gɛlɛn Mali kɔnɔna la yan kosɛbɛ a jala k'a fɔ maa dɔ min ni ayiwa seereya fɛn fɛn dira a ko kɛnɛ kan ye a yɛrɛ denw olu ye seereya minnu di k'a kɛra fa ɲuman ye a kɛra maa ye maa min na a ye ladamu ɲuman don a ka du kɔnɔna la a y'a denw a ye lamɔ caman don olu senkɔrɔ walasa ayiwa u bɛ se ka sira ɲuman ta cogo min na limanaw an bɛ dugawu de kɛ Sumelu Bubayi Mayiga a fatulen min filɛ nin ye ala ka hinɛ ale ni alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen la a bɛ dan sigi kɛ fasigi sɛbɛnw na nin dɔgɔkun in kɔnɔna la ni ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe minnu mana sɛbɛn an n'o lakale aw ye ladira kɔnɔna la o tuma an b'a fɔ a k'an bɛn ala ka se di Mali samatasɛgɛw ma u bɛna ndolantan min kɛ bi an ka wuli ni nisɔndiya ye sini sɔgɔmada a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ